Bi alamisa ye utu kalo tile 13 san 2026 Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo a ka waati togoya la. Foli belebeleba o ye an ka tunkarankew ta ye. Aw bisimila kunnafoni waati sera. Kunnafoni daminɛ la bi walasa ka baloko dɛsɛ kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔna la. Mali gouvernement y'a jira k'a fɔ san 2026 kɔnɔna la sefa wari miliyari 12 ni a kunkan fɛn o de bɛna don balo la yaasa ka baloko dɛsɛ kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔna la. Min na a jirala k'a fɔ maa miliyɔn 1 ni a kunkan fɛn minnu bɛ gɛlɛya la fɛn min kɔni ye suman tɔni 20,000 o bɛna di ni ma kofɔlen ninnu ma fu falaki. Min na a jirala k'a fɔ fɛn min kɔni ye malo tulu sukaro fo ka taa se ɲɔw ma kɛmɛsara o kɛmɛsara 50 bɛna tigɛ ka bɔ olu sɔngɔ la yaasa baloko dɛsɛ min bɛ an ka jamana kɔnɔna la ani ka dɔ bɔ balo gɛlɛya la an ka jamana kɔnɔna la togoya minnu na. An ka wolomasigi tabaw ye banbaci wale maa 1810 de bɔ baara la an ka jamana kɔnɔna la kalo 2 kɔnɔna la. Juin kalo tile fɔlɔ ka taa se juillet kalo tile 31 ma san 2026 Direction de l'information et des relations publiques des armées DIRPA ni o ye an ka wolomasigi tabaw ka kunnafoni di so ye. Colonel Major Bakari Bouakar Maïga y'a jira k'a fɔ utu kalo tile 11 san 2026 an ka wolomasigi tabaw ye farapu 307 de kɛ ani ka banbaci wale tigilamaw dakayɔrɔ 45 bɛɛ lajɛlen tiɲɛ fo ka taa se pick-up 153 ma ale ni blindé 11 ani bolimafɛn sen 2 230 k'o bɛɛ lajɛlen alaki ka ban fo ka taa se u bolominɛn u ma ani banbaci wale tigilama maa 1810 k'olu bɔ baara la. Nin b'a jira k'a fɔ an ka wolomasigiw tabaw cɛsirilen su ani tile jamana lakɔlɔsili baara la. An bɛ dugawu kɛ Ala ka sebaya di Mali finitigilakaw olu ma o mana kɛ an ka jamana yɔrɔ o yɔrɔ. Dɔgɔkun tɛmɛnen siganama maa 35 minɛna Katika olu fɛ yen nɔ. Min na an ka jamana marabaaw y'a jira k'a fɔ u bɛna sɛgɛsɛgɛli kɛ k'a dɔn k'a fɔ ni maa kofɔlen ninnu ye maa jumɛnw de u bɔra yɔrɔ jumɛn de ani u kun bɛna taa yɔrɔ jumɛn. Min na a jirala k'a fɔ fɛn min kɔni ye siganama maa 35 a fɔra ko Moritani jamanadenw de kun don u kɔni bɔra Côte d'Ivoire jamana de kɔnɔna la n'u kɔni bɛna u kunda u ka jamana kan. O hukumu kɔnɔna la sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ an ka jamana marabaaw kɔni y'u bila. An bɛ wagati bɛna i ko sisan ni maa 35 ninnu bɛɛ lajɛlen kundara u ka jamana kan ni o ye Moritani jamana ye. Bakari Mariko ni ale ye Morila dugutigi ye waleya jugu ta ka ɲɛsin a ka dugu sigibaa dɔ olu ma minnu bɛ dugu kɔnɔna la san 30 fo ka taa se san 50 ma. A jirala k'a fɔ fɛn min ye Bakari Mariko ye ni ale ye Morila dugutigi ye. Morila ale bɛ Sikaso mara la k'a sababuya kɛ dugukolo mankan dɔ ye ani a kɛrɛfɛ dugu dɔ cɛ bulu jini ni o dugulamaw kɔni kun kɛra sababu ye fo k'a datugu. Min na a bɔlen kɔ kaso la a y'a jira k'a fɔ ale ka dugulama minnu n'u kɔni ma kɔkɔrɔma don nin waleya jugu in kɔni na o kɛra sababu ye a kɔni kɛra sababu ye ka ni dugulama ninnu ka foro sɛnɛni k'o bɛɛ lajɛlen alaki k'a ban pewu. Ni dugu sigibaa ninnu kɔni bɛ ka wele bila an ka jamana autorités ma fo ka taa se kiiri tigilama olu ma u ka wuli k'u jɔ nin ko in na yaasa Bakari Mariko ni ale ye Morila dugutigi ye a bɛ ka nin waleya jugu minnu kɛ a ka se u bɛ se ka siri o danna cogoya minnu na. Ka sanga ni jatigɛwale tigilamaw ka gɛrɛntɛ Ɲorodi Sahel n'o o kelen don ka gɛlɛya don baloko la Ɲorodi Sahel ka olu fɛ yen nɔ. Kunnafoni olu y'a jira k'a fɔ Ɲorodi Sahel fɛn min kɔni ye malo kilo 50 bɔra ye n'a ale tun bɛ feere 3,200 ni gɛrɛntɛ kɛra sababu ye ka o sɔngɔ na fo 4,800 na. Ka sanga ni nin waleya ye ni ka dɛmɛ ta k'a ɲɛsin Ɲorodi Sahel ka olu ma yaasa denbaya baloko bɛ se ka nɔgɔya cogo min na Ɲɔrɔn Sirifikɛ Mohamɛdi Buye Uld Sheikh Amada Amawula y'a laɲini k'a fɔ Ɲɔrɔn ka olu fɛ yen nɔ fɛn min kɔni ye tɔni 14,000 o bɛna feere Ɲorodi Sahel ka olu ma a ka butigi la 3,600 yaasa baloko o bɛ se ka nɔgɔya cogo min na Ɲorodi Sahel ka olu fɛ yen nɔ.
Banbaci wale tigilamaw kɛlen don ka tɛnɛkunkan olu bali k'u ka foro u sɛnɛ. Dɔgɔkun tɛmɛnen kunnafoniw y'a jira k'a fɔ Pɛnka ale ni Kubi fɛn min kɔni ye jatigɛwale tigilamaw ye u kɔni y'a jira k'a fɔ fɛn min kɔni ye ni dugu kofɔlen ninnu ye ni maa kofɔlen ninnu kɔni tɛna se k'u ka forow sɛnɛ abada ka d'a kan u y'a jira k'a fɔ fɛn min kɔni ye musow ye olu kɔni kan ka fini suturalenw de don kɛrɛnkɛrɛnnenya burumisi ani ka tila ka kalanyɔrɔ kɛrɛnkɛrɛn min ɲɛsin no morikalan ma. Min na banbaci wale tigilamaw kɔni y'a jira k'a fɔ n'u kɔni ma nin waleya ninnu kɔni sabati fɛn min kɔni y'u ka forow sɛnɛni ye u tɛna na o kɔni kɛ tɛnɛkunkan olu fɛ yen nɔ. Aras Bacili ale tɔgɔ ye Mohamed Yusuf Bacili ale ni Tata Rose ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn Rose la vie chère la tarata don utukalo tile 11 san 2026 ni maa fila ninnu bɛɛ lajɛlen kun bɛ procureur ale ɲɛkɔrɔ min na procureur y'a jira k'a fɔ fɛn min ye ni maa fila ninnu ye u bɛɛ lajɛlen kan ɲangi ne san 10 kaso ye min na a jala k'a fɔ fɛn min kɔni Aras Baci ale bɛ san 10 kaso kɛ a datugulen ka sanga ni Tata Rose ale bɛ san 10 kaso min na san 5 o juru bɛ don a la a bɛ san 5 kɛ a datugulen ni ka tila ka sefa wari amande 48,000 sara. Fɛn min Aras Baci ale bɛ san 10 kaso kɛ a datugulen ni ka tila ka sefa wari 48,000 sara. Kunnafoniw y'a jira k'a fɔ ni maa fila ninnu ni o ye Tata Rose ale ni Aras Baci olu ka kiiri jaabi labanw bɛ bɔ utukalo tile 17 san 2026 n'o bɛ bɛn tɛnɛ nata in ale ma. Mali ka U18 féminin Afrobasket maaw ye sebaya sɔrɔ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna la Kenya jamana kan ni kuru 93 ye. Min na a jala k'a fɔ Egypte ale ni Rwanda bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ min na ni maa kofɔlen ninnu kɔni jamana fila mana gagné olu ni Mali bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ demi-finale la. Kunnafoniw olu y'a jira k'a fɔ fɛn min ye cɛmisɛnw ka côté ye Mali ale ni Tunisie bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛ kanɲɛ 13 waati ni ka demi-finale ale dolantan olu kɛ an bɛ dugawu kɛ Ala ka sebaya di an ka Mali dolantanna olu ma. An bɛ taga kɔkan kibaru ale la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Nigeria ka olu fɛ yen nɔ. Nigeria dɔnkilidalaba min bɛ yen nɔ ko Davido ale ye dɛmɛ ɲini Ameriki jamana ɲɛmaa fɛ ni o ye Donald Trump ye a ka se ka dɛmɛ don a ma yaasa a bɛ se ka kɛ USA marabolo ɲɛmaa ye cogoya min na élection min bolodalen don utukalo tile 15 san 2026 Nigeria jamana ale kɔnɔna la. An bɛ taa Zimbabwe ka olu fɛ yen nɔ Zimbabwe maa 44 tora ji la kurundafiri dɔ senfɛ lakariba kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni waleya in kɔni kɛra Zambi ale ni Zimbabwe dancɛ la min na a jala k'a fɔ fɛn min maa 77 dɛmɛ sera ka don o maa kofɔlen ninnu ma ni waleya in kɛra tarata don utukalo tile 11 san 2026. Ghana jamana ni Burkina Faso jamana ye bolonɔbila kɛ sɛbɛnna yaasa ni jamana fila ninnu ka jago ani lakanako bɛ se ka sabati cogoya min na o ni ɲɔgɔn cɛ min bolonɔ sɛbɛn ale kɔni signera Ghana minisiri fɛ fo ka taa se Burkina Faso ministre de la défense ma n'o o ye Burkina Faso wolomasigi tabaw ka minisiri ye ni ale ye général de division Célestin Sempore ye. An bɛ taa Aligérie ka olu fɛ yen nɔ Aligérie Niger dancɛ la fɛn min kɔni Aligérie douaniers ye olu ye tɛgɛ da maa maramafɛntigi dɔw kan minnu kɔni bɔlen don jatigɛwale tigilama olu fɛ utukalo tile 11 san 2026 kɛrɛnkɛrɛnnenya la Aligérie ale ni Niger dancɛ la dugu min bɛ yen nɔ ko Janet. Ka kɛɲɛ ni Iran jamana ka bagabagale ka ɲɛsin Ameriki jamana ɲɛmaa ma kunnafoniw y'a jira k'a fɔ sommet OTAN min kɛra juillet kalo tile 8 san 2026 Ankara ka olu fɛ yen nɔ fɛn min kɔni ye Ameriki jamana ɲɛmaa ye Donald Trump ale kɔni ma voyager abada Air Force la min na a jirala k'a fɔ fɛn min ye Donald Trump ye kunnafonidilaw ɲɛkɔrɔ a kɔni donna Air Force kɔnɔna la min na a jirala k'a fɔ Donald Trump ale ma voyager Air Force la ni ka taa Turki jamana na fɛn min kɔni y'u ka wolomasigi tabaw ka pankuru dɔ ye a donna o de kɔnɔ k'i kunda Turki jamana kan k'a sababu ye kɛ Iran jamana kɛlen don ka bagabaga min ta k'a ɲɛsin a ma. An bɛ
taa Burkina Faso jamana ale kɔnɔna la. Ni dɔgɔkun in na Burkina Faso ka olu fɛ yen nɔ fɛn min kɔni ye banbaci wale tigilama ma 50 boyan ko olu de bɔra baara la Burkina Faso wolomasigi taba olu fɛ yen. Kunnafoni olu y'a jira k'a fɔ fɛn min kɔni ye Burkina Faso wolomasigi taba u cɛsirilen don sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na u ka jamana lakɔlɔsili baaraw la ni ka garan da jatigɛ wale tigilama olu la u mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ AES jamana olu kɔnɔna la. An bɛ taa Keɲeba ka olu fɛ yen nɔ. Keɲeba damandingɛ dafirila maa 3 da la ni ka ni maa kofɔlɔ ninnu bɛɛ lajɛlen bɔnɛ u ni na utukalo tile 10 san 2026. Kunnafoniw y'a jira k'a fɔ maa minnu kɔni bɔnɛna u ni na fɛn min kɔni ye Kanjara Sisoko ye ni ale ye furu kɛ ni a si bɛ san 26 la ni den 4 b'a bolo ale fɛnɛ tonna dama kasara ale la. Kabini an b'aw ladɔnniya k'a fɔ kabini utukalo tile 2 san 2026 minisiri min ɲɛsinnen don dugu jukɔrɔ nafolo ko olu ma ale ye communiqué kɛ min na a y'a jira k'a fɔ k'a daminɛ juin kalo tile 13 ka taa se septembre kalo tile 30 ma san 2026. N'i y'a ta k'a jateminɛ kunnafoniw y'a jira k'a fɔ o n'a ta o ta maa dɔ olu kɔni bɛ sanubɔyɔrɔ la ni kɔni ka dugu jukɔrɔ nafolo bɔ dogo ni dogo ale la n'o b'a la ka kɛ sababu ye dama kɔni b'a la ka dafiri maa caman olu da la. Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbaw ni de bɛ dan sigi an ka bi alamisa ale don kibaru la aw k'an bɛn sini juma utukalo tile 14 san 2026 kunnafoniya kura olu kɛnɛ kan.